Malo jɔyɔrɔ nafa bonya kosɔn baloko la farafinna kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Mali jamana, projet Yiriko Waasi maaw, olu ye lajɛrɛ dɔ sigi sen kan ni malosɛnɛ dɔnnibagaw ye, yaasa u ka se ka hakilina falenw kɛ, ka hakilina ɲumanw ta cogo jumɛnw na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kana se ka dankari malosɛnɛ la. Fɛɛrɛ kura minnu kan ka tigɛ yaasa ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛn sɛnɛko nasira la, u bɛna ɲɛfɔli kɛ olu bɛɛ lajɛlen na. Bon, an ka bi sigi a bɛ malo a sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo jumɛn na. An ka baaraw de sinsinnen b'o kan. O hukumu kɔnɔna na sa, baarakɛsen dɔ bɛ yen nɔ, n'o tɔgɔ ye ko SRI. Fɛɛrɛ de don, fɛɛrɛ kura de don, ni ɲininikɛlaw y'a a fɛɛrɛ ka a bila sen kan. Ni an ka todunkan na, a bɛ fɔ a ma ko malo kelen kelen bila, dɔw ko malo kelen kelen turu, parce que malo sun kelen o de bɛ turu ka sɔrɔ ka an ka farafinnɔgɔ k'o don bala a kɔrɔ. Ɔ ji tɛ caya, ji bɛ kɛ hakɛlaman de. N'o kɛra, sɔrɔ bɛ yiriwa fo ka tɛmɛ. A yirala k'a fɔ ko n'i ye a baaraw matarafa, kɛmɛ kɛmɛ sara la, i bɛ se ka taa fo sara 45 k'o sɔrɔ ka sanga ɲɔgɔnya ni an ka baara kɛcogo kɔrɔw ye.